أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين وصحبه المنتجبين. عباد الله الصالحين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ami tangayina ala fe ka bo shitana toroma kan sinsini ala togoye ka kishin nama dila ala fe ka ke kira belebele inka ana so mo sanma ona ka sahaba nyuma ani mo yo na fe tukuni wali manke fukata se jodo mala ken na wiyo jamakulu chela amma bela jelen do kira manto ala ka dila ala fe ala ka hina na ka kishina ka barka ala ko jidi ne na ukelengele na bela jelen ka Nawafil Ramadan sungalo belebele ina flow dili kene afle ni okunche wati udela ami ala foka ala walimando ala miye munyunanye foka ni wati irana kasoro anga doninte anga nafolote ami ala fo aka nema ula ka fo sungalo yi anyogona chama ya rabbi ala ko irane na ula anya fo ye sungalo kunche wati ala kiraba aye jaga do farda ya islameuka ko ange obo obike ka anni kun saniya anga shun konna na anya filimisani mununke anya kuma langolo munun fo na ma dabo kama ka o baraji u dafa anye ka o jurumu joshi anye ki ka donga fo jakayin alebe oke ajagayin nabi wele ko sadaqatul fitri au zakatul fitri au zakatul abdan min jaga nan bebe adola ko zakatul fitri alebe bo kabira amana foka ba ko seli kalo yera foka tabla au tali la seli kenela fiko tuki son chama bena okan ado ko la kika to fo fajiri kenekechi na fara ko seli kalo yera kika na bo shufe da ika to fo ika bo fajiri seli mana bank mami yani ikata seli kenana kika abo nga akonti bo seli kena kofe ni ta tara selikena kofe kaba ikado ka fo iko ne nyuma ya doke nga utseka wele tukuni ko zakatul fitri ala kira ko afarda yala slame de kan slame bela jele farda do ikake ni kira slame kaba slame chema amusuma jon horon farda do ni kelen bela jelen kan ka fo ne jonye walma ne musoye la tanke iko ni slame wa mugokoro ni demseni ya tala alna ya solla kwa bangini ye ibangina kunune odugu jakera seli anyinendo ibangina masa munun fawlu ka bo itogola ala kira zakatul fitr farda ya islame chemana musoma demseni ana mugokoro ajo ana horon bela jelenka a hake ode murenyankele ne bibo mugo kelen togola murenyangela on fe ya ko abibe klofla ani garamu duru klofla ani garamu duru ko abi ben odema abi bo balo min bi duwa ka dugula ni e bamako la je mi medun yan ko sebe o e maloye o nga ota bali kaba fena medun ya nyo fena medun ya ni mogo mi ni ya se soro ka bo olu de la oti o bali nga ni ya bo malo de bi dun bamako ko sebe o kuma na fe sigida wara mogo munu mala kan shereya iba jate mina mibe duwa ka yoro abi bo odela sharia gafetiki do fana ya daga kafo a valeur bise ka di warla na fara ko malo kilo flani garamu duru de kanga di eke o war jate mina ko warta ko di ko o fana mse ka anona bla alake famchuko nyuman di amma abo wati anyo fawye okmana fa Allah ba jume sa bi di jonma zakatul fitr bi di la dala jagami na ma bo o bi didiro sheki mina zakatul fitr be di o bela jelena ni o folo e fantan ani miskina ato woro be ngani flame ni ya fo san fantan ni miskina zakatul fitr kerengere no olu fla nyero ka bo akono kateme to beka akedi olu de na kaka kateme woro to in bela jelenka no e fi sabilillahi ani jurukarle no mugo munu kana ani mogo munun duskun ni islamaya kanun bulanga o masaka ke islamay folon ya do jagabi dinu nun klingel na bela jelema nga ko mogo mini zakatul fitr kakan ka teme mogo shegi beka o de fantan
ani miskina ye ala ka famcogo ɲuman di an ma bitu ye sunkalo tile 29 do ye o kɔrɔ su in na o ye 30 su ye nin ye sunkalo su laban ye an b'a fɔ hali kalo jurumu yafa kalo a tun kɛ to anw fɛ yan o kumana fɛ su 30nan nafila o ye arakan 4 ye arba'u rak'atin arakan 4 arakan 1 o arakan 1 fatiha siɲɛ 1 suratu kafiruna siɲɛ 5 suratu ikhlasi siɲɛ 5 n bɛ segin a kan arakan 4 salambilako 2 arakan 1 o arakan 1 fatiha siɲɛ 1 kafiruna n'o ye suratu kafirun siɲɛ 5 suratu ikhlas kulwalaw sura siɲɛ 5 ni tilala o la bi su in na i bɛ sɔrɔ ka sɔli ala kira kan fo ka taa dugu jɛ sa i seko dama yira la a kɛra solatu fati ye solatu ibrahimiya do solatu nariya do jawharatu kamali do i bɛ sɔli ala kira ba kan ala kisi ni nɛɛma jidi kira n'a so dingɛw kan o y'a dɔ ye allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad ala kisi ni nɛɛma kɛ muhamadu kan a n'a so dingɛ sanumaw i mana se hakɛ min na i b'o kɛ ala k'a minɛ ne n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bolo foli ni waliɲuman dɔn an b'o di aw ma an ka baara in kuncɛ don na k'a daminɛ sunkalo tile su fɔlɔ la fo bi an bɛ su 30nan na aw minnu cɛsirila ka nafila ninnu lajɛ an fɛ minnu y'an wele k'u ka foli kɛ an ye minnu wulila ka s'an ma k'u ka nisɔndiya yira émission in na diinu nasiha diinɛ ye kɔnɔnajɛya ye yarabi ala kɛ hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ lajɛlen ye a y'an sɛgɛrɛ yarabi ala k'an n'aw sɛgɛrɛ ala kɛ an n'aw makow dilan an ye bato minnu kɛ an ye wulikajɔ minnu kɛ ka nafila ninnu seli yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an ye k'u barajiw mɛn ka an kɔnɔ ala kɛ an fara a ka jɔ ɲumanw kan sunkalo ɲɔgɔnna caman yarabi ala ko yira an na ka foli ni waliɲuman dɔ ni barikada k'o ta k'o di an karamɔgɔ ma seyid sharif usman madan haidara ale min kɛra nin bɛɛ lajɛlen sababu ye ka foli di jamiyatu ansardin tɔnden n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma ani kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen foli la kumaba ye aw ta ye aw minnu sɔgɔlen don an na su ani tile n'aw b'a la ka televizɔn in seereya k'a fɔ seli ala k'a ɲuman don an kan aw sanbɛ sanbɛ fatigiya la batigiya la san ɲɔgɔn 100 an ka jɛ ka o seli ɲɔgɔn fɛ a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah.